لا
o gɛlɛya n'a b'i hakili la n'i b'a fɛ ka kɛ fɛn o fɛn ye a ye don hadara la sisan n'o ye kaliwa ye a ye don a la miniti 2 dɔrɔn i bɛ fɛn o fɛn ɲini ala fɛ an ti bɔ yen na ala b'a k'i ye a y'a ɲini ala fɛ hamiw la dukow la fɛntigiya musofurukow la ani kɛnɛyaw n'o ye ɲini ala fɛ a y'a ɲini. I am a petty اللهم صل وسلم على رحمة ربانية والياقوتة الداكرة عائدة مركز الفؤاد والمعال ونور حقا مناولة في صلب الأرض والقلي البعد السيد وزن البعد واليتم والمتعد من القول والعوالي ونور كلام الذي مرد به قولك عائدة ومنات الوطن اللهم صل وسلم على
awe ite ndo me ala ya famo magrete ala ko soli ala kiraka soli wallahi nindo subhanallah ala saniye biye wallahi alhamdulillah ala tabiye wallahi la ilaha illa allah magrete ala ko allahu akbar ala ede ka wallahi ta'ala an be ko de foka la basa subhanallah walhamdulillah la ilaha illa allah allahu akbar e ka fle man meleke jibrila yɛrɛ ko olu de bɛ ala subhanallah fɔ ko subhanallah ni kiri bi tigɛ don min ko meleke jibrila ko ten ko olu de ala subhanallah fɔ baw Allahu akbar donc an yɛrɛ de filɛ o la nin ye tan ka tila k'a tanto alhamdulillah ala tanto bi a ka juguman n'a ka ɲuman a kulen don an ma wallahi Allahu akbar ni hɛrɛ da ye koyi a belebele anya ni minge sisa ama ma bi Kenya minda e seri jama ya ai anti Kenya atizera ka do modele ka no encourager ka seri nga kero ibi do ya alkiyama do alko bi samiya bile itara ni sera kininda aya kadabata kibi to she no dandugu saba ikashani daru mo bi fla to bero kata subhanallah la harado ka ko bina kuna subhanallah ngandani aw fle to bino ya rabbi wallahi akana siga ta antiketi wallahi ala ka ke bari fere ne ala batu an fle bulu ka yoro fere do ne ni ma fere mina dore de turo interika mina ala ne fudi ma ko ni juma jigira fa ya kanga dogoreta juma indi so na isi anga ke no fe wallahi ne baraji ne bin tasoro edi tasoro ni ma tasoro ne bi ta washi tala wala ta sebe kuwe ai libado kon hodu tumiti sallallahu alaihi wasallam ka ma fa subhanallah walhamdulillah la ilaha illa allah allahu akbar wala kama abul habib banala aya kwa fara mi ko kira banira kwa ayaka jondo ka horonya elembe kama ko la hara ko tasoro wuli ka waka okra kira fana fadendo kume odella kana nyinga ko mu mi mare sunya alala no aya ko ma nyi fe aya afashi ngili do subhanallah walhamdulillah la ilaha illa allah allah akbar ko ni sira ko fashi ngulu fla tele ko seko o manja aya akobo afo semeni kono shejen kile aya meni kono to aya ako manja akobo sangore jide kafo baraji akode kabu inna habbu kalimati ila allah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah hadis arabi sikatala la makra de fota mamin kadi alay ko makam beka subhanallah walhamdulillah la ilaha illa allah allahu akbar aflani subhanallah ala sarinya biye alhamdulillah ala tanubiye la ilaha illa allah ala magrate ala ko allahu akbar ala ene kabu wallahi wasali jokare allahu akbar dandane tanna woni may ne flay koro awde mi kan ngeya wulawula awde kan ngeya jumoju cedo ni mogo do maka yala mawra yoki ande maka ngola ay oto ngono re ay ka fo ma do yala ma e ndala ay bete ni ma do se ma yala ma ti kana ne re ka mo ke wallahi ka kana ne yala ma ke mi yala ma jalo am se yala ma ay baranga do se bina ke ay fere tige fere mi me na to mo se na te anda haso je am fo de la wallahi ay ni ke odi te kali ya rabbi bafulu jira bani wakaw ma akara min jiru ma ala ya ndoya antara min ye ayono flay Allahu bisa Allahu akbar at-takbir Allahu akbar at-takbir at-takbir suma takbir la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuma ke sheikh Amadou Amadou mi wana manja ngode fiye woni may donisiri kibi mani ibi mo chama ye ngami Sheikh Amadou nyine ni mana mundu la farada la itaye
bara mete amini sabu ne kama wajibi wallahi me nanga wajibi te amanga mala men mi flani million kele alwabi Allahu akbar somu ne dala butiki fila bala yiru dona kono ka ba toy ka carton fara ka butiki ka ko amina butiki mine fenwo fembe ni farada mogo bala amena bebla ko wallahi o butiki fly amina o ke demse doki jando wallahi o tuma sokele mina ke bafulu nu mina do akono ni mama mago kera la kana lue aka ala kola abi do mo akaka wa bi lue no ma fara bari ndara fu ye de discothèque min kap ma be min ka gada be ko hira ko kala mo wori ka chale wori mo fa no kwa kadra wallahi wori bi che ya ala mo mo be ka do ala ko wori bi che ya mo amaja ala ko eti saka wori to de wallahi chama ama do aro ka shikon la ya wallahi na ala sona je shikon ode kama ndara do ka ala ta ka ala mi wallahi kana zuri Fafili naboro de kamo mama mago be ala kula no o kana no fa kana ke ina ka bigile mo kana bani silbe otuma anambe wajuri kelengele mo ngaya amina kete nota bubu flana o jira ban waka o mabbe kana o jira ka fara bafuringa wallahi akara amina grupu mangani do sadi tabaraka bari qur'an mun tise akoro tise ni ala ka je ala ka juma wala jira an ga bo ka nya da bafuli la ilaha illallah la ilaha
alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ye kibaruya duman min n'o bɛ da an lamɛnmaa bɛɛ lajɛlen kulo ka diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. Kalifa général ye Cheikh Amadou Sidibe Banu Amadou Sugonga ani Malenfiya Tinɛ n'o ye Tijaniya kalifa général ye ka bɔ Maroc n'o ye Cheikh Amadou Tijani mɔdenw ka kalifa général ye. O kunna Cheikh Amadou ni Ala sɔnna ma wazifa ani hadara minnu bɛ kɛ semaine kɔnɔna na juma o juma o dugawu de bɛ kɛ lansara selilen kɔfɛ ni Ala sɔnna. O dama tɛ Cheikh Amadou a kɛlen don ka don kɛrɛnkɛrɛnlen fana ta don belebele min ni o bɛ kalo juma fɔlɔ o kunna adamadenw an bɛ jɛ ka taa ɲɛ da an ka banbagatɔw kan ka taa dugawu don kɛ an ka banbagatɔw ye ka dugawu don kɛ an yɛrɛ ani jamana ye. Donc nin waleya ninnu de bɛ kɛ Cheikh Amadou fɛ Ala ye juma o juma kalo juma fɔlɔ o da k'a fɔ juma o juma fana ani hadara ani wazifa dugawu olu bɛ kɛ lazara selilen kɔfɛ. Bɛɛ lajɛlen ka i hakili to nin na kumakan ninnu bɛ sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ n'o ye kibaru bugufiyɛ Taifatulaye Media Banwa TV Sabaɲuman Media Cheikh Amadou officiel nin bɛ sɔrɔ nin fɛn ninnu sanfɛ. Assalamu alaikum.